Salam alaikum an balma maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila Siri chercheur ka foli bila an ka Serifukɛ ma Cheick Thiami Aidara kabako fura tigi Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rein dimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 ka mɔgɔw hakili jigi prix belebeleba dira Cheick Thiami Aidara ma Segu ka sababu kɛ k'a ka furaw k'a ka ɲi kojugu. Donc n'an Cheick Thiami Aidara fo an b'an ka belebele an ka kutubu an ka waliw Cheick Lassana Kanɛ belebele a dalen bɛ Segu a ye baara min kɛ IBK ka tagali la ka se bi ma a ma dogo maliyɛnw na. Lassana Kanɛ ko anw b'a la su anw b'a la tile anw ye min ye a la a ye degun min bɔ anw kunna M5 wagati o ma dogo mɔgɔ la Mali kɔnɔna la. Kutubu ka foli bi yan k'a ka chauffeur kɛ fo n'o ye Sufi Madu ye ka Abubakar Kamara fo n'o y'a ka mɔgɔdam Seydou Ba a ka kadira ɲɛmɔgɔ ba n'ale de ye Zabia belebele jɔ an ka belebele an ka kutubu ye kulu sanfɛ Lafiyabugu Talikɔ a ka foli belebele bi yan o tɛmɛlen kɔ k'a ka chauffeur a ka soudeur kɛ n'o ye Sidi o ka foli bi yan k'an ka belebele dɔ fɛnɛ fo n'o ye Cheick Sala Kanijalo n Kanijalo lakaw tɔgɔ fɔra an balimaw o ye dɔnnibaga du de waliyu du de don donc n'a fɔra ko olu bɔnsɔn dɔ ko Cheick Sala Kanijalo ko ye dɔnnibaga ye ne bolo n balimaw ɲininkali tɛ kɛ a y'a ka dɔnni bɔ min ale de fa ye Seku Dawuda Kanijalo fo yan fo Tubakura ninnu tɔgɔ mana fɔ dɔrɔn Mali kɔnɔ mɔgɔw b'u dɔn mɔgɔ dogolenw tɛ u ye donc u ka foli belebele bɛ yan an bɛ se an ka partenaire filanan ma furako domaine na n'o ye Sinafɔkɛ Damsa tigi Sinafɔkɛ ka furaw farafin yiri lakikaw de don a bɛ mɔgɔ kɛnɛya sans effet secondaire donc Sinafɔkɛ an b'a ka nin passage tɛmɛ donc ka sɔrɔ ka don an ka sujet kɔnɔ. I sɔrɔla ka bɔ tan i bɛna taa min? Kɔni ne ka musokɔrɔba de filɛ ne ka so ka ne laburu sɔgɔmada in na ko fɔ ne ka taa fura de ɲini ka d'a ma fura in tɔgɔ ko Damsa ne yɛrɛ t'a dɔn Damsa in bɛ sɔrɔ fan o fan. Kɔrɔkɛ a kan bɛ Sinafɔkɛ ka fura de ma mun bɛ feere Nura FM na. Kɔmuso tiɲɛ don fura in ka ɲi kosɛbɛ fura in tɔgɔ de ko Damsa kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara ni dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ joli sira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na. Mɔgɔ bɛ filɛ i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma e tɛ fili o ma ne yɛrɛ de ye Sinafɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara la don kelen a ye bidɔn 1 san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne n'o kɛra teri k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barika la bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ sera ka papiye ta k'a di an ma n'an ka ma ko carte professionnelle o tɛ kɛ gansan ni ko ma kɛ ko t'i dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo Damsa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ diabète ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara Damsa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ. Ko ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka jan Sinafɔkɛ a ka telefɔni numéro bɛ sɔrɔ. Mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka Sinafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa min ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Janginɛbugu balɔntan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye i mana Sinafɔkɛ ɲininkali kɛ maa la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yira la. Kɔni o kumana a Damsa ko an bɛ taa ɲini an n'an soma bɛɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ok donc maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada ka foli bila Segu autorité morale n'o ye Gise an ka foli belebele b'an ka cɛkɔrɔba ye Gise maliyɛnw an bɛ don an ka sujet kɔnɔ l'heure est très grave an ye kuma min mɛn Algérie président da a kuma a y'an lasiran a kuma a y'an jatigɛ a kuma a y'an jigi kari mais kuma in a kana bali an na parce que bila ko tɛ an kɔnna ka avertissement kɛ nin niveau la k'a daminɛ ATT tile la ka na se IBK ma ka IBK bi est-ce qu'il y'a faamu ka na se san ma Algérie da bɛ Mali situation na Algérie da bɛ Mali situation na Mali crise tɛ ban Mali rébellion tɛ ban an bɛ ɲɔgɔn sama tuma bɛɛ ka taa accord signer Algérie ni Mali ko ɲagamina chaque fois
on ne be ɲɔgɔn doni ka taa Algérie ou bien ko Algérie kana nga crise ɲanabɔ n balimaw i b'a kalama ko tiɲɛ t'a kɔnɔ parce que n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye n'i y'a ye Algérie da tun bɛ don Mali crise la parce que minɛnkotanya tuma bɛɛ ni rébellion wulila i b'a sɔrɔ à l'époque minɛn tun tɛ anw bolo monnaie tun bɛ don an na surtout k'a daminɛ san 2012 ninnu ka taga i b'a ye k'a fɔ Algérie da bɛ don an ka situation na ka sigi ka fɔ k'an ni terroristes disons an ni rebelles ni ɲɔgɔn cɛ mais a n'o kɛ moment n'i y'a ta k'a lajɛ Algérie tile kelen ma Mali dɛmɛ ka terroristes kɛlɛ Algérie tile kelen ma Mali dɛmɛ ka rebelles kɛlɛ wa a da dun bɛ Mali médiation na Algérie da b'a la wa hali ni rebelles ye Mali provoquer Algérie tɛ bɔ ka kumakan gɛlɛn fɔ rebelles ninnu ma donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ u ka président Tebboune a ma bara an na a nana ka n'i kanto n'i y'a ta k'a lajɛ an ka autorités k'u bɛ ka wari min don Russiw ka nali la u bɛ ka wari min don Russiw ka nali la ani an bɛ ka wari min don kɛlɛkɛminɛnw na ko n'an kun ye o don n'i y'a ta k'a lajɛ Mali Nord développement na ko san kun b'a sɔrɔ gɛlɛya bɔra mɔgɔw kan insécurité bɔra mɔgɔw kan ko san kun b'a sɔrɔ ko baara caman kɛra accord la n balimaw nin kuma in nin b'a yira k'a fɔ ko Algérie y'a ka camp choisi en même temps a ye Wagner terme a ye o utiliser nin b'a yira k'a fɔ Algérie présent u y'u ka camp choisi u bɛ France ka camp na wa ni wagati Algérie ni France bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u b'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kojugu mais n bɛ kelen de fɔ Maliens ye u ka fɛn dɔ faamu an ka autorités u ka fɛn dɔ faamu i b'a dɔn mɔgɔ sigiɲɔgɔn a tɛ fɛ i ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ i sigiɲɔgɔn a tɛ fɛ i ka armée ka se ale ka niveau ma i sigiɲɔgɔn a tɛ fɛ e ka bɔ nɔgɔ la ka se degré dɔ ma parce que fo mɔgɔw ka fɛn dɔ de dɔn Algérie ye san 10 de kɛ a bɛ ka rébellion kɛlɛ a ye san 10 de kɛ a bɛ ka terroristes kɛlɛ donc kɛlɛ in nana ban ni négociation a ye minɛnw sɔrɔ mais Algérie ka terroristes n'a ka rebelles baden de bolila ka na Mali la ni Mali kɛlɛ banna olu bɛ boli u bɛ segin ka taa Algérie an ɲɛ bɛ o de la l'Algérie n'a pas tellement intérêt Mali kɛlɛ ka ban ni Algérie tun bɛ fɛ Mali kɛlɛ ka ban san kun b'a sɔrɔ a kun ye Mali dɛmɛ maaw ɲininka 2012 yani France ka na intervention kɛ Mali la ni Algérie kun ye anw dɛmɛbaga ye ko Algérie kun bɛ Mali fɛ Algérie fɔlɔ de kun kan k'a ka sarasiw bila ka na Mali dɛmɛ Mali kun man ka bi 2012 ka Algérie to yen a ye taa Algérie président ɲininka Algérie disons a ye recherche kɛ Modibo Keïta ka temps na Modibo Keïta ye Algérie dɛmɛ u ka kɛlɛ la u ka guerre d'indépendance anw dɛmɛ rebelle fɛn dɔ kun mana bɔ Algérie k'a bɛ n'i dogo Mali kɔnɔna la Modibo Keïta kun b'u minɛ de k'u di Algérie ma mun Algérie tɛ se k'o kɛ anw ye san joli foli sen kelen dɔn sen kelen tuma bɛɛ ko accord d'Alger Algérie tɔgɔ b'anw ka ko la Mali tɛ lafiya an t'an yɛrɛ sɔrɔ an tɛ bɔ Algérie ka bolo kɔnɔna la o yɔrɔ la ne tɛ jigin mɔgɔ fila la dɛ n bɛ jigin an ka autorités de la bila ko tɛ k'a daminɛ ATT ka temps na ka na IBK ka temps na jɔnkuna ninnu ka temps halisa n'aw m'a faamu ko Algérie tɛ se ka ko dilan an ka ko in na ne t'a dɔn aw bɛna faamu wagati min na parce que an sera niveau dɔ ma cɛ an tɛna mɔgɔ caressé wala an bɛ tiɲɛ de fɔ an bɛ ka taa sira dɔ kan jamana in mara cogo la an bɛ ka taa sira dɔ kan n'an continuera a sira la IBK bɛ wusa n'an ye bilahi est-ce que i y'a faamu bila ko tɛ an sera niveau dɔ ma e bɛ se ka faamu cogo di Algérie nin ye Algérie président ka déclaration filanan de u de la ka dɔ kɛ il y a 6 mois u ye kuma dɔ fɔ Mali ma u nana ka na nin fɛnɛ fɔ en même temps SEMA don o don SEMA bɛ provocation na Mali tɛ bɔ ka SEMA jaabi ni France ye provocation kɛ an bɛ bɔ an bɛ France jaabi ni CEDEAO y'a kɛ an bɛ bɔ an bɛ CEDEAO jaabi mɔgɔ mana kɛ an bɛ bɔ an b'o jaabi mais munna an tɛ bɔ ka Algérie jaabi o tuma an bɛ siran Algérie ɲɛ de wa munna SEMA b'a ka provocation kɛ Mali tɛ bɔ ka SEMA jaabi munna Mali tɛ mesure de représailles ni rétorsion ta SEMA kama n ye ambassadeur dɔw gɛn ka sababu kɛ u ka manamana kow ye ani diplomate dɔw SEMA mɔgɔw u b'an ka gouvernement na u b'an ka CNT la SEMA bɛ provocation na anw na diɲɛ don o don côté b'o la gouvernement tɛ communiqué kɛ k'a condamné an t'a ye gouvernement bɛ SEMA k'u convoqué k'u ka ni manamana ko dabila gouvernement tɛ k'o kɛ an sigilen bɛ diɲɛ don o don mais n bɛ kuma dɔ fɔ n'an continuera nin sira kan mangoya min Amadu Tumani Ture sɔrɔ à force de trop négocier rebelles fɛ ko ATT yɛrɛ ye rebelle ɲɛmɔgɔ ye tellement que IBK y'i magaya rebelles bolo
bɛɛ tigɛra IBK la est-ce que y'a faamu IBK mɔgɔw ka tigɛ a la a fanba bɔra Nord dossier de la n'aw nana ni fanga mana na aw fana bɛ ka continuer o sira kelen kan a ye continuer problème t'a la n'a continuer na a sira kelen kan crédibilité fɛn fɛn bɛ transition na tôt ou tard a crédibilité bɛ bɔ a la billahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye anw tɛ activiste taɲininaw ye anw bɛ tiɲɛ de fɔ transition in ka ɲɛ a ka di anw ye transition tɛ se ka diya Asimi ninnu ye k'anw bɔ a tɛ se ka kɛ billahi anw de fɔlɔ bɔra ka IBK ka a gɛn k'an kɔgɔ d'a la ka bal ni gaziw affronter IBK fɛgɛyalen de est-ce que y'a faamu Asimi ninnu nana ka na fanga ta donc o bɛ ka baara min kɛ nous sommes comptables du bilan donc an bɛ tiɲɛ fɔ u ye an sera niveau min ma an ka partenaires an ka lajɛ an ka commencer an k'an bolo bɔ Algérie bolo an ka guerre labɛn Kidali tɛ sɔrɔ négociation na tuguni an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛ c'est-à-dire ɲɔgɔn nɛgɛ namara ka bɔ a la quoi cɛ o cɛ ko Kidali bɛ sɔrɔ accord la i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ de billahi est-ce que y'a faamu wa Algérie tant que Algérie ninnu da bɛ Kidali situation na MINUSMA da bɛ Kidali situation MINUSMA bɛ Kidali an m'an si kɛ Mali tɛ kolo suma an solila an m'an taama an m'an si kɛ Mali tɛ kolo suma wa an m'an t'o la tôt ou tard i b'a ye k'a fɔ transition crédibilité bɛ bɔ a la tôt ou tard i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛna commencer ka jigin régime na Kidali bɛ maliyɛnw ni nka maliyɛnw ma ɲinɛ Kidali kɔ dɛ parce que mɔnɛ o mɔnɛ donna Mali la nin wagati laban in na a fanba bɔra Kidali 2014 min kɛra anw na anw b'a dɔn wa anw ti ɲinɛ donc il est temps an k'an bolo bɔ Algérie bolo an ka tiɲɛ f'u ye an ka sema o bɛ ka manamana ko min kɛ o k'u ka position clarifier gouvernement na gouvernement k'u bila u ka mɔgɔ minnu bɛ yen est-ce que y'a faamu n'u b'an ka gouvernement n'an ka institution u k'u ka position clarifier nin tɛ se ka laban diɲɛ ko sugu bɛɛ kɛra sema ye mɔgɔ tɛ se ka rebelle ninnu nɛgɛ nka a tɛ bɔ i tɛ se mɔgɔ tɛ se ka rebelle ninnu nɛgɛ nka i bɛ ka bɔ i tɛ se n'aw nana k'aw bɛ nɛgɛ ka to accord d'Alger la an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de a tɛ marcher bi a tɛ marcher o de la an y'a fɔ n ko président a ɲini i ni force du changement a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka baara kɛ an k'a dɔn aw yɛrɛ ŋaniya ye mun de ye accord d'Alger ko in na an ka ŋaniya dɔn accord d'Alger ko in na an ka ŋaniya dɔn sema bɛ ka baara min kɛ sinon ni anw m'aw ŋaniya dɔn anw bɛ siran wa an ka siran o ye an jo ye parce que an y'a ye min ye IBK ni ATT sɔrɔ an ɲɛ b'a bɛ ka taa o sira de kan mais n'o ka sɔrɔ contact tun bɛ yen an b'a dɔn ko bɛ sen na ni ne ye stratégie ye an b'an hakili sigi hali n'an ma kuma je sais que secret bɛɛ tɛ dévoilé mais anw bɛ ka taga cogo min ye anw tɛ ka dɔn sen yɛlɛma de ye surtout mɔgɔ kelenw de bɛ ka diɲɛ don o don an bɛ k'an jigi kɛ Algérie o bɛ ka bɔ an jigi kɔrɔ cɛ an sera niveau dɔ ma an bɛ tiɲɛ fɔ u ye o tɛmɛnen kɔ n'an nana sur le plan politique an ye transition lawuli yɛlɛma fɛn fɛn kama an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛ ka bɔ a sira bɛɛ kan c'est-à-dire an bɛ yɛlɛma min kɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ yɛlɛma in tɛ ka taa dɛ yɛlɛma in a tɛ ka kɛ bi yɛlɛma in tɛ ka kɛ sini IBK ka mɔgɔ kɔrɔw olu de b'u k'u sago kɛ Mali kɔnɔ IBK ka système kɔrɔ baara bɛ ka kɛ ni o système de ye an mɛnna an kɔnna an bɛ ka a déclarer n ko ni nana révolution na i bɛ yɛlɛma de kɛ i bɛ balayage de kɛ mɔgɔ kɔrɔ fɛn fɛn bɛ système kɔnɔ i b'a bɛɛ balayer ka bɔ yen de un aw ni CEDEAO karila ɲɔgɔn na o ye embargo bi an kan UEMOA fana embargo bi an kan est ce que anw kan k'an sigi ka nin layɛ mun na an t'an ka monnaie créer pourquoi Mali t'a ka monnaie créer parce que n'aw m'an ka monnaie créer tôt ou tard CEDEAO an n'u bɛna kɛlɛ option fila don n'aw ni CEDEAO ma kɛlɛ c'est que an bɛ sɔn CEDEAO ka fɔta ma c'est que an bɛ sɔn CEDEAO sago ka k'an ka jamana la o kɔni ça c'est sûr o la an bɛ révolution sira bila mais n'an bɛ fɛ ka to révolution ka sira kan tôt ou tard an ni révolution bɛ kɛlɛ hali ka dan n'an ko k'an bɛ Asimi présenter CEDEAO bɛna mankan wuli donc an ka commencer an ka bɔ an k'an ka monnaie créer n'an ka monnaie créer ni CEDEAO ye manamana ko caya an bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔna la o y'a sɔrɔ an ka monnaie créer n'an ka monnaie créer non seulement an tɛ wari ladon France kun an tɛ français renforcer a b'a to an ka souveraineté bɛ kɛ an ta ye an y'a fɔ transition bila ko tɛ o bannen don ka taa sira kan donc c'est que sira wɛrɛ de b'u bolo agenda wɛrɛ de b'u bolo an kɔni an t'a dɔn min don filanan ye mun ye n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ mɔgɔ bɛ k'i ka dɛmɛ tigɛ an na américains yɔrɔ caman bɛ k'i ka dɛmɛ tigɛ anw na est ce que i y'a faamu mais maliyɛnw aw b'a kalama ko Mali sanu tɔnɔ dɔrɔn Mali sanu tɔnɔ Mali mago tɛ ka taa mɔgɔ ka juru ta Mali mago tɛ États-Unis ka wari la an mago tɛ France ka wari la an mago tɛ Union européenne Allemagne ka wari an mago t'o la an bɛ 75 tonnes d'or produits par an 75 tonnes d'or ça fait 2400 et quelques milliards 2400 et quelques milliards c'est l'équivalent du budget malien o ye sanu dɔrɔn tɔnɔ pétrole t'o la gaz t'o la uranium t'o la lithium t'o la o tuma cɛ aw bɛ fɛ an ka taa min anw t'an jigi da kɔkan kan ka sɔrɔ a wari bɛɛ bɛ anw kun ni révolution kɛra ka système yɛlɛma n'a fɔra ka système yɛlɛma mais mun de ye système kɔrɔ ye
anw y'an ka jamana ta k'a di multinationalw ma a ye na société baw k'an ka sanu bɔ bon ne ye sanu tɔnɔ fɔ a ye nin ye sanu min contrôlelen don min bɛ tɛmɛ sanfɛ sira fɛ mais duguma sira yɛrɛ sanu o da yɛrɛ ma dɔn yɛrɛ o da ma dɔn état mana o contrôler n'aw fana da dɔn sanu dɔrɔn bɛ Mali bɔ nɔgɔ la a bɛɛ n'Ala cɛ o de ye révolution ye n'aw ma nin kɛ nin wari de b'a permettre an bɛ se ka armement ba san Algérie ninnu don dɔ u tɛna monnaie don an na parce que halisa n'i y'a ye Algérie bɛ nin ko ninnu kan na a b'a dɔn k'an dépanner don u la Algérie tɛna tiɲɛ fɔ rebelle ninnu ye bilahi Algérie tɛna tiɲɛ fɔ ye en même temps tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ sur le plan politique i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu kan ka changement kɛ o tigilamɔgɔ i b'a ye k'a fɔ olu de bɛ ka bila l'écart i b'a ye force kuraw de bɛ ka créer mɔgɔ kuraw de bɛ ka créer je sais pas dans les jours à venir n'olu de bɛna transition n'olu de bɛna o kan ni candidature bɔra n'olu de bɛna tugu président kɔ an bɛ k'a ye système min tun bɛ ka kɛ IBK ka tile la o système kelen de bɛ ka kɛ est ce que i y'a faamu i bɛ mɔgɔw de wuli est ce que i y'a faamu u bɛ don u bɛ taa concert ni fɛnw organiser u bɛ taa wari ni donation kɛ ne kɔni t'a dɔn ne tɛ a dɔn mais ni mɔgɔw jigi bɛ o pratique kɔrɔw de kan pour que don n'a nataw ni vote bɛ kɛ k'o vote ko olu kɛ ka président sigi ma dɔ wɛrɛ fɔ ne Amara Sila t'o cadre kɔnɔna la ne tɛ o cadre wa n tɛ n yɛrɛ y'a kɔnɔna la o de la ne bɛ révolution in bɛ ka taa yɔrɔ dɔ la an sera niveau dɔ ma n'an ma tiɲɛ fɔ an bɛ nkalon kɔ bilahi n'an taara nin sira kan ni Mali ma bi a ka tigɛ an na est ce que voyez wa an dun an ka ala deli tɛ o ye et service public ta k'a lajɛ yɛlɛma kisɛ kelen tɛ service public kɔnɔ normalement ni révolution kɛra ne bolo ni yɛlɛma bɛ ka kɛ sari service public a kan ka dɔn olu de la i mana taa dɔgɔtɔrɔso la i kan ka dɔn ko service public bɛ ka appliquer i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw b'u ka baara la sérieux la i b'a ye taux d'accident dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la a bɛ dɔgɔya i b'a ye opération minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ réussite i taara su tile i b'a sɔrɔ est ce que i y'a faamu i bɛ médecin sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la i mana taa service public la n'i mago bɛ papier la i mago bɛ carte d'identité la i b'a ye i tɛ heure ko nɔfɛ i tɛ tile ko nɔfɛ i b'o sɔrɔ à la minute o de ye l'amélioration de la qualité du service public état kan ka document d'i ma yɔrɔ o yɔrɔ ou bien i mana taa trésor ninnu na i mana taa secteur o secteur la i b'a sɔrɔ secteur baara ka teli mɔgɔw galabu ka kɛnɛ n'i taara 7h30 i bɛ mɔgɔw sɔrɔ baara la ni 16h tɛ mɔgɔw tɛ jigin i b'a ye k'a fɔ est-ce que i y'a faamu mɔgɔw bɛ ka baara ta état ka courant tɛ ka gaspiller état ka jiw o tɛ ka gaspiller i b'a ye halisa état ka terrain de vie dɔgɔyara n k'o de ye yɛlɛma o de ye service public qualité yɛlɛmali ye i b'a ye courant ko domaine na courant fɛnɛ service public ye bɛɛ bɛ ka courant sɔrɔ nɔgɔya la courant tigɛ caman bɔr'o la n k'o de ye révolution ye est-ce que an b'olu sira kan can sira yɔrɔ dɔ ma il est temps vraiment an ka tiɲɛ fɔ an bɛ ko ɲalen de fɛ mais anw bɛ ka taa sira dɔ kan nin tɛ révolution ye passation des marchés publics la tuma bɛɛ i bɛ k'a ye ko mankanw de bɛ ka wuli mankanw de bɛ ka wuli marché ko la ne bolo n'an nana Mali kura la olu baaraw bɛɛ kan ka dabila kiiri joli de sera ka kɛ mɔgɔ joli ye Mali nafolo dun i bɛ k'a ka taa na a tɛ ka taa na u ka kiiriw sera ka kɛ wa mɔgɔ joli minɛla joli ye wari sara cɛ an sera niveau dɔ ma cɛ n'an ma nin bɛɛ fɔ an bɛ nkalon tigɛ quoi ne bɛ ko in ka gɛlɛn quoi bon e bɛ se k'i to i yɛrɛ ma cogo jumɛn k'e bɛ sanu nationaliser est ce que i y'a faamu n'i m'a kɛ ni yɛlɛma mɔgɔ ye parce que pour que ka Mali sanu nationaliser ka sanu kɛ Mali ta ye ka entreprise ninnu bɛɛ lataa fɔlɔ an ka ɲɛ sɔrɔ ou bien sanu na an ka 60% sɔrɔ e b'a dɔn pour que i ka se k'o baara kɛ f'i k'i entouré de ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ja ka gɛlɛn mɔgɔ minnu tɛ siran parce que n'i ko k'i b'a kɛ ni mɔgɔ kɔrɔ dɔw ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye baara kɛ institution internationale la a ye baara kɛ ONU na a ye baara kɛ faransi ka yɔrɔ dɔw la mɔgɔ o mɔgɔ n'a delila ka baara kɛ CEDEAO jamana ni fɛnw na i bɛ taa sɔrɔ relation b'u la kojugu olu tigilamɔgɔ olu tɛ se ka sanu nationaliser bilahi u tɛ se parce que i b'a sɔrɔ u ni multinationales ka di kojugu i b'a sɔrɔ u ni multinationales u gɛrɛnen don ɲɔgɔn na kojugu u tɛ se k'a baara kɛ mais mɔgɔ kura minnu n'u nana compte t'u bolo compte bancaire t'u bolo étranger la u ka relation man ca tubabuw fɛ u ma baara kɛ tubabuw ka institution na u ni faransi dɔrɔgɔlen tɛ ɲɔgɔn na faransi ka nationalité t'u bolo n'i y'olu bila ko ka sanu nationaliser a dugusajɛ u b'a baara kɛ fanga ta dɔrɔn ala kama a ye fanga ta a k'a lajɛ sa a lajɛ aw ɲɛ bɛ k'a daminɛ président ka se institution ninnu ma aw ɲɛ bɛ force du changement mɔgɔ jumɛn na u kɛrɛfɛla la n'i y'a mɛn ko conseiller dɔrɔn conseiller fɛn fɛn bɛ ta i bɛ taa sɔrɔ a fanba bɛɛ mɔgɔkɔrɔbaw ou bien mɔgɔ minnu bɛ retraite la
o bɛ segin ka olu ta kana k'olu bila kana an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔrɔ jamana niveau la changement mɔgɔw bilalen tɛ mais ni changement mɔgɔw b'u kɛrɛfɛ olu de b'a fɔ don o don président ou bien gouvernement cɛ n'aw tora ka nin kɛ nin man di peuple ye an ye kɛlɛ kɛ dans la rue peuple bɛ nin de fɛ n'i tora ka nin kɛ n'i taara nin sira fɛ peuple bɛ b'i kɔ dɛ fo o mɔgɔw de ka sɔrɔ chaque fois u b'i hakili jigin peuple bɛ nin de kɔ peuple bɛ nin de kɔ kɛlɛ kɛra nin de kama kɛlɛ kɛra nin laɲini de kama a dan tɛ jamana constitution ka o bila sur place force du changement mɔgɔ minnu ko yɛlɛma olu mɔgɔ t'a constitution olu mɔgɔ t'a commission na mɔgɔ minnu bɔra ka kɛlɛ kɛ dans la rue olu mɔgɔ tɛ commission min n'o kan ka constitution yɛlɛma ala y'a ye ko commission ko yɛlɛma bɛna don commission fana la k'u bɛna mɔgɔw fara o kan mɔgɔ minnu bɛ dans la rue olu tigilamɔgɔw olu de kan ka tila ka taa constitution projet défendre mais n'olu tɛ commission kɔnɔ an b'a kɛ cogo jumɛn na est ce que aw y'a ye décret min taara ko décret ko force du changement minnu ye kɛlɛ kɛ ko quota dɔ réservera olu ɲɛ kuma min bɛ ka fɔ duguma ne bɛ ka kuma de fɔ mɔgɔw bɛ ka commencer ka décourager armée ka baara ka ɲi armée ka bilan ka ɲi yɔrɔ dɔw ka ɲi mais globalement ni yɔrɔw ta k'a lajɛ cɛ an bɛ retard baden c'est à dire an ka retard a tɛ se ka lakali quoi bilahi an ka retard tɛ se ka lakali an bɛ ka drone san a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ bi an bɛ ka drone san Turkiw bolo très bien c'est très bon pour l'armée mais ne mana ye souvent tellement que baara ɲana mais quelque part ne conscience bɛ n tɔɔrɔ quoi n conscience bɛ n tɔɔrɔ Turkiw sera ka nin programme bila sur pied ka drone dilan drone armée de missile ka kɛlɛ kɛ mun bɛ Mali bali ka nin kɛ Iran filɛ a bɛ drone dilan mais u sɔnna mun na u ye politique dɔ de ta o politique ye mun de ye n balimaw a ye n lamɛn n bɛ ka kuma aw ye bi u ka école u y'u ka école adapté série scientifique de la technologie ɲɛɲinini bi n'i bɛ fɛ diɲɛ k'i bonya i bɛ technologie de ɲɛɲini mais anw ka transition nalen est ce que u ye Mali programme scolaire ka adapté science la est ce que a kɛra il faut aller vers la conquête des technologies des sciences technologie ani monde robotique i b'a ye k'a fɔ bi o de bɛ diɲɛ yɛlɛma o de bɛ diɲɛ bon Mali programme halisa i b'a ye bi littéraire ale ni juriste olu de ka ca jamana kɔnɔ ni littéraire ani juriste cayara jamana kuma i b'a ye o jamana kuma de bɛ caya ni baara ye mais ni scientifique cayara i b'a ye k'a fɔ o de bɛ jamana bouger bɛɛ b'a ɲini ka fɛn dɔ découverte kɛ ka fɛn dɔ créer ka entreprise usine créer o de bɛ na mɔgɔw la mais yɛlɛma ma kɛ an ka programme scolaire b'a nɔ de la san jumɛnw bɛ kun Iran na san jumɛnw bɛ kun Turquie la sinon kabini nin transition na Asimi tun b'a fɔ ni san hakɛ la ne mago bɛ nin scientifique hakɛ de la ni san hakɛ la n mago bɛ nin scientifique hakɛ de la ni scientifique cayara an ka jamana kɔnɔ drone technologie sɔrɔli an b'a sɔrɔ est ce que y'a faamu Russie bɛ se k'a d'a ma Iran bɛ se k'a d'a ma hali n'u bɛ fɛ ka technologie di mais n'a mɔgɔ kalannen hakɛ t'an bolo donc n'an ka université adapté science ni technologie la sisan président yɛrɛ ka to ka denmisɛnninw encourager ni mɔgɔ kɛra premier bio physique chimie mathématique ninnu est ce que y'a faamu informatique de temps en temps président bɛ to k'u wele k'u invité palais la ministre ka to k'u invité concours ka to ka kɛ scientifique ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye dans 10 ans an b'an ka retard de fɛ science la n'an ka retard de fɛ o y'a sɔrɔ an ye sanu nationaliser pétrole bɛ ka bɔ olu bɛɛ nationaliser len lithium bɛ ka bɔ olu nationaliser len don bauxite bɛ ka bɔ olu nationaliser len don olu wari an b'o investir denmisɛnninw na u ka recherche kɛ bombe bɛ dilan cogo jumɛn avion bɛ dilan cogo jumɛn missile bɛ dilan cogo jumɛn u b'o o recherche kɛ est ce que y'a faamu k'an ka kalan adapté technologie ɲɛɲinini la science ɲɛɲinini la ka ressources ɲini pour que ka se k'an ka mɔgɔw financer an ka étudiants financer u ka recherche kɛ o de bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la n'an ma taa o sira la an n'o tɛ k'a bila n'an ma taa o sira la Russie filɛ ani États-Unis n bɛna analyse dɔ k'a ye ninnu tɛ kisi ɲɔgɔn ma tôt ou tard troisième guerre mondiale bɛ wuli ninnu bɛ arme nucléaire ci ɲɔgɔn na n'u ye arme nucléaire ci ɲɔgɔn na u fila ka jamanaw sigi tɛna se ka k'a jamana fila ninnu kɔnɔ ni sigi ma se ka k'a jamana fila ninnu kɔnɔ i b'a ye ninnu bɛɛ bɛna boli le ka na Afrique coloniser ninnu bɛɛ bɛna boli le ka na Afrique diyagoya la k'u bɛna an ka dugukolo n'an ka territoire minɛ k'u sigi yan parce que sigi tɛ se ka k'u ka dugukolo kan an b'olu ko ɲɛbila baaraw bɛɛ de kɛ a bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ sisan a bɛ se ka kɛ san 10 san 20 jamana marali ye anticiper le i bɛ futur anticiper de mais anw sigilen bɛ anw bɛ ka quotidien de gérer anw tɛ ka futur anticiper hali a ma mɛn cɛ dɔw bɛ yen opérateur économique ko Jasala a nana ka sira d'a ka dugu kan ka sira d'a ka dugu la sira dalen k'a y'an ka
a un ministre des transports a ka mɔgɔw bɔra k'a fɔ k'u ye wele bila ministre des transports ma a ka t'i sen jɔ kɛnɛ kan ministre des transports ma taa o ma taa o kɛnɛ kan président ma ko b'o la premier ministre ma ko b'o la gouvernement ma ko b'o la aw ko k'an bɛ révolution na bilan an tɛ révolution na an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ de révolution tɛ ka taa a sira kan baara dɔw bɛ ka ya certes armée domaine na mais majɛ baden de bɛ wa k'a kɛ mɔgɔw kɔnɔ ka kɛ fanga kɔnɔ k'i bɛ se ka jamana in mara sans l'effort du changement i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ problème t'a la a ye continuer c'est-à-dire u bɛ fɛ ka mɔgɔ kura minnu créer k'olu ka transition dɛmɛ problème t'a la a ye continuer mɔgɔw bɛ min ɲini tôt ou tard o b'a sɔrɔ dans les jours à venir anw bɛ place t'u bolo anw tɛ transition kɛlɛ bilahi an t'u kɛlɛ baara min bɛ ka kɛ u ka continuer a la mɔgɔ kura minnu n'u bɛ ka créer dɛ u ka continuer a mɔgɔ kura ninnu créer la an b'an sen bɔ k'a t'u bolo est-ce que y'a faamu parce que anw tɛna Mali dɛmɛ kanu kan an tɛna dɛmɛ namara la an tɛna dɛmɛ janfa la bilahi an tɛ mɔgɔ janfa wa n'an bɛ transition dɛmɛ an b'u dɛmɛ tiɲɛ de kan mais dusu tɛ kunbɛrɛ ko ye an sera niveau dɔ ma an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye salamu aleykum